ko barkada ulu ka fara anga jega do ke jamana nyi basigi ni here ni lafiya o belebele ba ala ko no ya ambela jilenye amin ma kisini tangani kanda ala ko ka ambela jilenye amin yusu ala ka anson ire afo chugo me ka anson ba ke ala ye amin ko mana kadara ko no nanye ala ba intanu ka rasulu wala nyman do an masaw sara tamulo wallahi mana min yi ka do an masaw ya mu fo ko barkada ni ko wala nyman do senga anti nyina an goni yana panga ambla keno keneka ame do de kuye ali bisa ala ko bolo ka anti uje ankoro ka bana koro be bashi ka jiri ke lafiya wala foi kanu soro min bu torotu nanu be tienso bara dali ala kan no nanga bamba to bela jelenye ka kanu boy banu ba jama fo faso ko nani faso koka ka kulo nyegala joko nyuma ni nyama da ko nyuma ko ala ko no ya wiye ka la se ko nyuma no ya anyere wiye ka mabe ka chari yanga ngana ko fo tuya ko la tigini nega sujuru tigu lu ka bara yo ya ala ko no ya fona ye ko beki bismillah bismillah be mine kuna foni keneka fasiri sebo mbambula kono kuma ka cha anye kelengelo nsugani yuso na ku gardiga ye abana o kuma na bismillah ga ye ni dobla yona ya fonyi jo bon bla yona ngo la sana njai ngojo we bo jogo kaire ame ko mo kala ka fwa etuni yo ne noto ele ele apala uliare ai boko be tu afo katime ale fona ya bla vocal la ko ikwa mako joko na enyu anye katibe ne ode harapel ke ne harapel drone ke no tene mako jugo ke ko la sara jay ka jay jata desane totalement péréje ale o ke kasa jama ke o gatino wasro mo gadi de abuge chugo ni tu abisha atulu olup me parti binde do ouais pat 45 pat 45 de l'effort aso bo wole ko tio bon asro c'est de Negribé voilà ani je vais tout droit je vais ouvrir bout pointi flefier voilà o sule yo ya damu soneno ango mango flefier tout droit bonjour le soleil il peut tomber abara ali goira goira olu nana tête de Negri nanda goira fana tunu no tunu ne goira o fana kunye sule de atalo kwalimba apere la che wote de Negri fana timbara kwali talon kwali ni tu ya ta madam na fibi nyari ngwe ibe shede ni gwe obete metalon ni ani achamanje fe ibi seda chede abi bo woni achamanje woni fe wa glogi serile no ni ga warbe ne be do wole ko na ta no te ibri butomi tike ani danse dondo ite duni ga kata danse dodo ko ite duni ga kata e ba tara de kata lazara do olukumbu ku katulu de muala ka karda nyinge ka la dafolo teni yo e dura bi kinyina ko ta soirée la dro be pen afro ke kauli uba wo ko ka kun sawu ka sawu ni karda umba sawu nodi karda nyi ani ikado pen afro abuolama abuolama de kumbine ajirilama ndesani donc nu yo ke ka wuli sisa eche yusu e kamali adam ne ne zanzu yani ye aba pedro no na kamali ya rere du ala ka kuna ja bro de ma agli la kuno inshallah kapela jele wali bano ire doke akonu be ke jugodi afi fawde ma ko yeye an la goro greve ulu ku ye zanzu yi au kera yeye voilà o plebe u olu fananda na au na ko fe bo munu me sisa olu mo ta do olu re mi boko manunde to do fu ma ko mana ni jo sondo ni bi pari folo ipe wole ko ye me so bi wole ko swaga voilà yaay ba fa me de shuba yaay ala ka kuna ja de shuba yaay ba bro kuna furi nya folo di ma yusu ni adi anyamne ni barkaye kumana bla kungate magwanye saba soro bela jile chugoro bena yire ka fola kumana kadra kuna ambesebe tano ile kombae le komba abetali ke fe minga ode ikado ka fo ku kembe ka kaji bina minda ngo wolo masiri tabola ko olu ye ikado bina ikado sibulu kanu ko olu likere karaba mura aywa ko kuma ikado ko mimbe sena je kulu munumbe no faranyonga kulu ye ko collective olu ko ngele do ka ngenyi mini ngoi na kwe o kumana ko minye ikado foko enquête ko abeke alna abeke ko ministre take abana olu kele ko bana mini ko ministre madaka boni kumaina wa gala nyini eminye ministre madaka na do nabi adaka na do ala sini wa olu ti jena ya adaka do enquête la nje ko sekela abana la sini kulubali ale ni fasiri gado le combat kono bi akoko mali gado ka foko aunga kokoroma do ko jamakulu chama ne kembe ko kebi jamana de beka kokoroma do be ka nyeshi aka wulu masiri tabaw mano larme o kuma yusu bai ka foko larme aka wuli ka jo o kera tareye ko femiye kabi
janvier kalo o kleta ani nani temene fo kana se bima jekulu min be no collective ye ani faranyonga kulu munun be no lu baanga jamana kona ya ulu de ya jirasa afoko mi ka do wuli ka joyo ko kuma min be sena ko kuma la nyini mi no be ka ke ko ka do siga siga lu boloda ko ka nyeshi mura ajatige wala ke ba tigila mo ulu shikina de tigalima o kuma na yusu ba ka afoko mi ka do ni ngoeza o ko ka jekulu do sigi commission intégrée Nations Unies to la no yi ka do nyen tomba toye ko ulu ka ya moria di ko ka siga siga li boloda ko ka ke mura ni faranyonga kulu ko ka teke biatike sini olu bu kwa dishi dala u date do ni siga siga li kola akuma re otifo ko kuma na ko minye ka do ni ngoesa ku yela nyini re mingewa ko ka minisuma ko re ba anfe akile ka ta foga fanga gongo suruko barkan beta chugo min barkan bita chugo ko minisuma re ka tati ni ame u dabido akuma la obiande moro bi tiere la nga sura sub se ka mali ko yana bo sajo kote kambanga kungo nyana bo ka sura ma de nyini machi wa pression ancestral machi ka pression ma fate pression kala o sajo ko rakote pression nyetanti mo go shite pression na manga ire kuma bo don la ni waso don tikile wallahi ire kuma bo don ni waso don tikile am bu kena de gambi abana ogmana yusu ogmana communisme ire kaka aka ko ire ka banya peu femi la sini kulubale o ka fola le combat konala akoko mi ka do ambe dominer ko bi ko mi ka do kuma minge ka toroli ke bi malikono o de ka do ko mura niye mura dangare ko kawa ka foko ma marsikalo o damneni na kanga wolo masiri tabawo yem bogo kono kele do ka do jatige wala ke ba tigila mawla mura yere abe moti marabulo fe o kuma na ibai ka fo ko kuma na ko binga wuli ka jomi ngera wolo masiri tabawo ye dama mi bla shula ni kai ka do kubla ngoni fo kora ka chama keme flaye o kuma na jatige wala ke ba wala yeni bela jile kubla ngoni fo koro ibai ka fo ku ka ni wuli ka join kata shuru ni yoro inga ka wolola tarela a wolola ka do kuna wolo bala akera sababu ye ka do ka fo ko jamana anyona ka fori sabu jugu chama blala shula okmana minyi ka do ni ngwesa ko jamana ere ka do anga e faranyonga kilenya akadina ko sirani doni adika do sekori dongo sira ufe ko nimbe okoto okologiri akata sabu bajira ko malide ko amaga kana bla soro minyi ka do ni ngonu yesa okmana ku bala ka fo ko vie miye de dangari ko mali wolo masi tabaw yo de ke kanyeshi sivili gwanza uma ko kerengere na ko flala kaw ko kuma ko ka jibina no yoro tinye kuma mimbe ka do jiemada ku ya la nyini ko ka sega sega luke ko sega sega li buluda ko kuma minyi ka do mali manyema o olu ko ni kuna foni boka bi ka jira ka foko lu masi sivili ma uyem boko do ka do jatige wala ke ba tigila maudela da makari sivili kisekele na ni yoro ko vole na sivili were o sere ya ni ko sementia ko kuma ko minyi ka do odongoye ko fe mi conseil de sécurité Nations Unies to wala ko luyo faranyonga nge ka jere do sigi ku na nyangili taka mali tigere ani ko ka siga siga li ko jekulu sigi ko kana siga siga li ga nyeshi ni mafaima ko sabu ko on bina siwili gwanza ondeka ko boneka sani gabu nyena aunga kuna jayoro kera munye o kuma aunje janye jamana flabe jamana kulogiri mba flafana be munu nyaun kanu jamana ye nu yaun kanu do wa wire kanu mauna bi o yeshin ni risiye olu yo bana mini ika do ni ngoi asiga siga li ko che ko veto uyu ka dura de veto kangara ika do ka fo ni ngoi na kwa teke bi ateke sini wako ngani ya min sito fle ko teke mallaya ko ka jimina de bika taka da malla ko ba kunda ni yoro chin kuma de bika da malla o kuma na shinni ika do irishimo so tugo shila o kwadra kona min yi ka do jiet tomba ka wuli ka jo anu ka ni haklinai min tunga ni asrile ka nyeshi malima o tunye ika do nyangili kuradam ne nga irishu ni shino ye ika do kangaranda onye o kadra kona la jekulu do be haka ja inafo min yi ka do mouvement yere wolo debout sur les remparts ani collective action du CNT collectif pour la défense des militaires nunu farala nyonga yusu ananyo anachama werebu nunu mbela jile tokotna madaya ulu de farala nyonga nigalla nyininke ka jira ka foko malidenka ikado haklisi alibi kanga nyama daka anklo mada ka jatemina ko okolo giriya ko sebe katafe kanga nato ikado kuma langulu ani ikado ro chie kuma ni dusu labo kuma okado ani nyonje jango kato kesa masamanie malidon yere dama ni nyonje kanga na jeno abada anyo chama kunata ka ba desegero chama na o debe sena alibi femi okwo nyi kwanga na to anga bio jango no chuko shila mali manyema olu ye ikado la nyinike ka foko femi ikado sigasigelu ko lubeke ko jie tomba ka foko ka sigasigeli were boloda ko ka ikado minisuma blula ko teke ya no were mimvle niye ko ka minisuma ere gwenga wulu shwa no fe usenga bo maliko la peu uka kuma so
radio min be ya no radio Mikado FM ko ka datugu ko sabu ko Mikado o de be ka Mikado ka yoro tie kuma o baraw de kesisa al ne refi ni environment gadi datugura ko ale de be o baraw la sisa yoro tie kuma ni magadusu tie kuma ani mala sitane kuma ka yoro kuma kan kolo ko lu fo ka nyi shanga wolo masi tabawma ko Mikado FM de be ko joro fa bi wa o be ka minisuma de ka barake wa minisuma ko ka gbenga bo anve ya fo ka burije yo juju ako o fana ki boy ko wa ka manda kwa kana lakura ya alna to mi mese na ngo da walo nga boy abana manda kana lakura andi sirable ngoyi minisuma ka tayre andi sirane ka kasira jonye mashi on bisra jabar wahidu drone nye abana to joni juru munto sabato anti sirinye wallahi sabato ibisa on bisa anti sira abana ala tisa tita abana ati machi ndisani on bisra jabar wahidu dinye ngani tiki sabato muerte ango mabala ogwana yusu mi minismai ko ka gwenga uluswa no feninga buguruje junju atasrala okumana minye kado ka kuma so Mikado FM ko fana datu okumana ku daka na do aunga fo ilaya minye kado ulo masi tabaw kan wulika jomi ngara mura kambulu jatige wala ke batigila baw bla shula ko ni yetta machine dodi minyo ana ere make farafina bangunga folo wa mi mesebe tarikula ko ni ya aunga ngana ukanga ya dafale no ulo masi tabaw ilarme malien terroristu farafina bangunga ko mama ni nywana mune dula folo ni mali larmete abana ne bla ni ko bla shula foka glaga do mine ko luke krefe merwe ku ka moto jeni moto keme bla ko fana ka so kono u bela jire ke burje abana o kuma yusu ko ni mi vle ni e ka mba nyini sisa sa be mi ka do je kulu fenfe be no kulu marama fendigiye ko ka be ka marama fe umina Allah o kuma na ka je kulu bela di yele dawolo mi nye fara nyonga kulu ye mi mbe shia ko ni dine ko fo ko ka bela jire lajo wanga sigiro na ngambara bulu na mboro ko mawu magata bulu ko ka bela jire lakle bi ani munum bina ikado kelekene ka aka janga sedishu munum bina agel og o martiru ko kai kado tasiblake uluma ani kado mekalo kile mugani kile ba flani tan nani sa kidali konnala para mi nyi kado jama nazarau ulu jenyo anjugu ulu yedangari maulay ku nikene karaba ko martiru kambe tasibla ulu fanama abada wa collective mi ngona be ni ulu ko ko ikado ka foko uye geleya taga kono warka jamana de segere wati dola ba flani ta o wati la o kuma ko o mi vleni uye geleya mi ta ko segere ko o fana ko anyo ko foko sebe koroko o kuma mi nyi ikado sere o ma nyema uye ulu fana ka ikado ka fo ulika jo ka ikado sendo aunga kelawla ku na ikado geleya taga on segere o kuma ko o kara jamana wala ka ko anye ko ina fo kuno wari bavla ni tansa kuye ni nywana deke o kumana minye kado ka foka mamuru tilo ko rebellion ko wuli kado ka gerisi wuli kono wari kono blazi kompawre re kunye ikado o ko re jubajuye ale de kunyo jampa re defa ya ngo ala ba chu dai ba fongo yo de amaka ali ba makla a cholo le te kono wari yala laiwa awa faransi banga bie da makaka ta yere furake avion bie wada ma visa dama ana mangao utlala lelo atara yelema burana la ino kwa uluka jamana denya sebeta sebere bayo ko afika ke mawre na burana ka utea wallahi anulu ka jamana nyema bete mashi kilonya no be kile ye ke mabde fale wulude na so tara so na imakla so kola abana le vieux nyama kuji awo ado de be wilo la sa ko le vieux nyama kuji abena la babo adide babo ya fo be ala ile babo ko sede o refleni ko ala ko sede o nyuma danye atogo min dara e kono de kama nyuma fuike atogo min bala dro ko sira ko o ya nyuma dai wallahi nga atora jamfala ndezani okumana ko bafla ni tan wati yeni nyana de ke kori wari okumana ko blaze komba wore re kunyo ko re jubajuye ale de o jugu ya o ko jugu re de mfai okumana kati brika do ka fo dibila ka kele shuga ke kori wari ka kanga misalita minye libiye ka do ka fo bafla ni tan ngilesa okumana ko minye mali sorda sita ani kele olu munu tumene ndo ko olu berela ansar din fe ko yalaw ko faraje ka do panguru mata bomar
make ka anga o sorati ke tanin gele faye wa ko sɛgɛsɛgɛli kɛra la wa u taara libi ci sɛgɛsɛgɛli kɛra wa o kumana min ye kodowari ye u y'o da wolo ba fila ni tan san ko sɛgɛsɛgɛli jumɛn kɛra o la anw ka cɛ tan ni kelen wolomasi taba an sardini kelen bɛɛ k'olu minɛ k'o kɛ otage ye faransiw taara bombardement kɛ n'u ka pankuru ye ko min kɛra ko anw ka o cɛ tan ni kelen tor'o la ko yala ɲɛ sɔrɔlo o la sɛgɛsɛgɛli kɛra wa Kidali Abeibara min ye k'a dɔn octobre kalo tile 23 ka taa se a tile 24 ma ba fila ni tan ni wolonwula sanna ko minisma ye maafaba min kɛ Gawo ko yala ko o min kɛra ko sɛgɛsɛgɛli kɛra o la wa hali kɔɲɔdenw minisma de y'anw ka Gawo ka denmisɛnninw faa k'u bɔra ka taama kɔɲɔdenw olu ta kɛra bunti Faransi de y'olu fana faa ko o ye jatigɛ wale kɛ b'a tigilama ka u ka jate man gɛlɛn ka hali kunnafoni balolen t'u bolo ka taa bi kɔɲɔdenw ka k'olu fa jaw tɛ jatigɛ wale kɛ b'a tigilamaw ni kɔɲɔdenw dɔn Faransi an t'an ta yafa diɲɛ fara lahara kan o kumana Yusu min ye k'a dɔn ko nin ko min kɛra minisma fɛ Gawo k'o sɛgɛsɛgɛli kɛra wa ko minnu tora kɔna opération Serval fo kɔna k'u ye civil dama min fa yen nɔ u ka Serval ko sen fɛ o kumana ko o sɛgɛsɛgɛli kɛra wa o kumana ko nin fɛn minnu filɛ nin ye ko k'a fɔ ko minisma da ka don ko minisma yɛrɛ ka taa ka bɔ ya kelen ye k'u ka kumaso datugu n'o ye Mikado FM ye an bɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ janko k'a fɔ k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli k'o bolo da o kumana ko nin ko minnu filɛ nin nikati gɛlɛya wale ni sariya sɔsɔ baara minnu filɛ nin ye ko maaw de wulilen don ka jɔ bi ko ɲɔgɔnna wɛrɛ ti ka an na farafinna kumabɔdenw ani farafinna ko bɛ maa minnu dusukolo la minnu yɛrɛ bɛ fɛ ka farafinna ka kanabila sɔrɔ an bɛɛ ka jɛ ka kɛ kelen ye ko olu de wulilen don kɛlɛ la bi wa kunbɛncogo t'o la sabu o kɛn bɛ tile ye bolo tɛbiri o la tun o kumana Yusu ko an bɛ yɔrɔ min ko bi Mali l'armée ko tu tɛ se ka k'a la dɛ ni cɛw cɛ tura warajugu la i ta fila ni kunkuru o kumana n'i ye kojugu lamaga ɲani bala b'i sɔrɔ ye ni Ala ka jɛ ye k'o de fɔlen don bi Mali i k'a dɔn k'a fɔ anw ka wolomasiri tabaw ko ayi ko maga kana k'u la bi wa jɛkulu minnu ye collectif ye olu ko u bɛ fɛ ka i k'a dɔn fɛn bɛɛ lajɛlen de mɛn ko minisma ka sɛgɛsɛgɛli ye k'o kɛ yan nɔ wa an sigilen don ka fɛn min kɔnɔ o ye jamana sirike 4 bɛɛ lajɛlen lakana ye o baara de bɛ sen na Ala ka a timɛ jira an na Lasini Kulubali n y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ le combat kɔnɔ o ka bidon bɔli don Yusu hali mɔgɔ ninnu ma taa an b'u bɔ Mari ça fait hali n'u m'u fɛ barikana hali n'u ma taa bi an ma ɲi dɛ voilà Mari Kone ko tɛ sogoni kɔ ko an ka kuma kelen bɛ yen k'o ka d'ale ye dɛ ko k'u fɛ ça fait ko ni mara i b'u mara ko don dɔw bɛna i ka maa ɲɛnama dɔ minɛ ko f'u ta u ka kana bila n'u fɛ de don kuma bɛ kɛ a banna n'a y'u sɔrɔ dɔrɔn a y'u fɛ kan k'u fɛ dɔrɔn ko an ka o kuma kelen yɛrɛ de ka d'ale ye wa ko n'i se k'ale ye k'a bɛɛ bɛ kɛ ten sogoni ko Mari Kone ko n k'a f'i ye a bɛɛ n'Ala cɛ Ala ka kunaja yɔrɔ an bɛ sɛbɛn da nouvelle horizon an b'ale ta min ye aw k'a dɔn mura an ka gouvernement olu kɔni ye u sogo doni ka taa ni maa min ka jɛ ye o ye Asimu Koyita ye n'ale jamana ɲɛmaa ye bi n'ale cɛfurancɛ fanga a maa ɲɛmaa ye an b'olu dɔrɔn de lamɛn ka taa tɔ bɛɛ lajɛlen Bangare kan fɔ ni Burukusi kan fɔ ye wallahi Moro wa Goodluck Jonathan a ma sirabakan kasara kɛ yan a ka maa fila ma sa a yɛrɛ bɛ sira la n'a ma ni bɔ Mali ka fiyewu danga min donna a t'a si to kelen kelen a t'a si to wallahi Ala k'a lakale ci d'a ma e cɛ ne makɔrɔ muso de ko bugutiga musokɔrɔba de Ala na kɛra cɛ bugutiga musokɔrɔba in tɔ bɛɛ tora pasa ye a ma pasalen sɔrɔ ka kɔrɔ wa i bɛ taa ni diɲɛ musoba bɔ den bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔnna mɛrɛ ni hali sijukɔrɔ kasa ma bu i ko i bɛ taa tuguni kasabakɔrɔ kongorojɛ nɔfɛ ta o bugutiga musokɔrɔba ni o fana b'aw k'ale bɛ zugu don a n'a gɛrɛkalani Ala n'a kɛra ni y'a ye f'a bɛ n fɛ a gɛnɛnkala bɛ komi tun bɛ ka bala fɔkala da jila ilala mara bon o bɛ ko dacɔgɔri kolonkala o ni b'a kun tɛ kwele ko muso Ala nin cɛnin nin ta tiɲɛna o hali tiɲɛ ta ba tɛ Ala n'a kɛ fo k'a hinɛ don ne na fo ka cɛnin hinɛ don ne na nin tiɲɛ ta e ɲɛ bɛ makɔrɔni na ayi kojugu k'a yɛrɛ la ni wa ni laban ko an b'a ye an ye Sarkozy danga yan o tilala de hali bi o ma tila o bɛ kiiri bunna kun k'ale Ala ka kunna ja a f'i ka wari minɛ k'o dun ka tila ka t'o fa Mura min an ka gouvernement Asimu Koyita ale ka jɛn kɔnɔna na olu kɔni ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'u y'a kɛ a délégation ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo minnu dara jama ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo o ye colonel major Ismaël Ouagé Sibiri don abrigalo tile 9 san 2022 ninnu kɔni i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o wulikajɔ kɔnɔna na sa min ye a k'a dɔn Asimu Koyita ale fana taara ni a k'a dɔn maa ye a fɛ n'o ye i k'a dɔn colonel Mahamadu Masawule Samake
o fana be ani anga imam jara ikado nale refana ministre muro awkado nindama ngunti didore kata haglisike ko lase muraka ma ka jurula ka fo ali be minye awkado mamunu be ni olu fa odonolu bambanchuye ngambe ka fiye muraka ula ikado awaminye yake jamana lakalande kama mi ikado awamado be no ka dugotigi ikado adu sila minye awkado adu sila ale ani ukamerdo be no ye barka tamburai olu awkado belejele foli adotani wala se hanga wolo masri tabaw ma minye alibi ka jira ka fo olu kunde gunedu fota tiye tigembe kumbe olu la ta se kata yoroshi minye babanju ko mbodala awkado kam senefa minula ukabaka minula wa madula ukam madamu yere ubolu takata no luye kama magodla ola ni kataka singi kan naje ni wa dati dola ite jiye tomba kuma kame ola kamisa de muso kundigi bali de nunu itu kuma kame ola ibilisa bonzon itu kuma kame abana les suppôts de Satan mro miye awakado ube yen numbele jeleke olu konu ngamana gwaneno minyo utado bake tuko mina nga olu be fole aninta nubo lase anga fa mama minye awakado ko alibi ningo yungu ngala kajanya olu kono minye ne bi minye awakado nyere la olu ka arme ka monte a puissance minye arme be guli ka jomina mi minangura me nadira arme ma minye ane arme keme ka bara chama minda o bara albi akake nyeta alaka fanga do alaka barka do ala olube minyiri halibi miye awkado nunu ngoni fale ikado aw miye ugirne kata do ko ni bulla do minena do fara da banata ango wol masir tabaw ku kato yoro ina ko su fokanya ko de kado lui kana taka boy de abara ukana taka boy sabu ni mbara nyana ko jugu ngo nunu tumina ngam wali mishu mine uga garballa ibe misi fale soro waduru ala nu te songo do ala buna bi mawga ga misi mine kata aferu uga garballa songo ski be bala wano boray jaka be mine mawla oku kundala jaka kladi la onywana jerere kunte sena mbura kungolo kono yewa uye jaka mine mawla ku buto kla ko ke uga sungolo dahiribe okuna foni de soro la ngo wolo masi tabaw fe utara ube kubla goni vokoro abaraka moto jeni abenala chi moro ado ne ba fina kabakodo mura ala dugutigi na kamere olu koni yen nivo anga abenata muro awkado minye anga ministre mimbe ismail wage ale koni ajira kafo ni kuma mi foro olu nyana olu na ko sugu bele jeleke ninga kel lase dai kata nyefo anga awamanyemo ye alibi wulika jo minganga ke ani baramunu nganga ke wala sa awkado ni nywana no bamachu katu daga awkado nunga obusika dabla chukombina minye awkado imam Umaru jara ale refana ministre ale ajira ka fo uluna ko su ko bela jeleke mi wulika joe ka bara daw minye anika do kere yem nunu be nu bisega magwa uyere daire mesro awkado katoro mat ko chamange awkado luko na o ko su ko bela jeleke wala sa ubiseka soroka uyere ko to mi wala sa ubiseka bara ko uyere ko to mina muro awkado minye nyere la me enako senebola no tamana kabo jega marabola ani fenjama mi Umaru jara akoni hagli siginoy ga benata awkado nunu ndale mingera mi awkado akera kuna woloy akera niso jay mi awkado gouverneur mimbe okoni oye awkado dadu muni venjama odira awkado digida mauma nyobola turubola malobola muro anin kado nafulumbu tabaraka so ku yere deme yani jamana ka segi njogomina ala ka nguna ja amin ni sabay ani bon nouvelle horizon no Nouvelle horizon ni ale bla Yusu 26 mars nebisinga ale tate 26 mars ta Bouakar Sangare ale ka tariku obian no sogo fere la doga tariku ye niye sogo mole foka bura kado sungole na kado kafo ko niye madoye ale be fere ke sugunu ngurala ko maiga ka fere la sugunu ngurala Yusu kado kafo donya gosi ne ma sama ita dashi wanda lafiya Johnny Agosi ne ma sama yere na sabe
Isa dasi bo wangala. Iri kamala ko boro dio ko te bodio. Ai kuti bodio. Ku wosika so. Oh, ku wosika so la burulla dio godde. Kono der ko bisoro di. Ani jamade ngeni ko yow. Oh, ngo yow bisoro. Ngaku tiga bisoro no ku. Wosika so. Ogona maiga ale ikado kafo abitoga ikado kafe fere fe woro ulube ka kerefe abitoga sogo fana ikado otobile najima o fana bitoga ke maiga kerefe o sungole ngonna lasa maiga beni ngonno labe fajiri tafluka muluka ko kata ni sundige watula ogmana iba ka fo yusu ko maiga ko kabit desert di mate to ngada nega nye fly ba sura wulle do ki jo asenga abe ikado green ngal joni nganya kila ko suere mume ko no maiga bellere fla bonyongo des no ko koy ka sabu ke na wulla tanno o ibara damne ne tobli bike yani ka do so mara daraga duno ni suri duno kana ogmana maiga abe aka sugo abo tobe ogmana konga ka bitos jingoni nati maiga ko ne mitu aka minongo na ka do no ka juruti to mala abito jingoni nati foko na ke abis no fuka nyina ereko jaja okele do ikado ka fodoka bawlo le woronina o ye taxi chauffeur do e ko de fane ke alebe to kana so na le nasro maiga ko nbe jingon na ta la kununde alebi na maduna ninga ta na ere dorobe kele atasara kuna yusu iba ka fo ko minye ikado ko de na maiga na wule o wule ba do ba ka fere fonje ale ka sugo burale ikado odune do sugo mole foka bura o kuma ko minye ikado adumba gla ko mauka na suguri dun ani mi ka do ka fo so munu yere ti sun ulupsi ka so ma daraga fana dun jugo mina ngas no goni mana maiga mine kaba tumadolo biteme na e ko morfi wasura be morfi tege kono avril kalo klenani temene maiga aye ikado aka daga usigi tuguni kaka fe bella beni ko bela jile njanabo aliga abe akati da panga maiga idaro mi ba ko snogo ko kono yanno maiga des no damne katre di mate mi nyi ikado ka fo so ngana nige nyenani wati o kuma mi nyi ikado tani mau yemunu salo damne sogo burale ko fo kanya ko mi nyi ikado faneke ale nana sogo ere ana mina bela jile teka ma akumina kono kamina jalasi katana taximan fane o tumana yusu ayoke maigade nana wuli ka sura kam mina ire lakulo do la bidunga totu nga langolo ire dobi maiga goko kuma ko ninte mena danga ninte mena danga o kuma na fe mi maiga goko kore ateri do tika dala bo folo atara bela jire nyininga ka wo ni dugo do nyaw bela je anyere fe ko do de bi ka le dala bo ko be klo na fe aya yi barama ire ko ni langulo do sogo kisekele ta ko no asogo burale betununa maiga o kuma na ningile ya ka kalfa toro hali maiga kuma na ko ayi munke ayi labe sa ko fale ki tege da ka sun toga o kuma na mi zonge toga o kuma na mi nyi ka do ka fo bado abrigalo kle woro o kuma ko ke wale kele ode na wale ya tuguni maiga illa be ki sigi ngas no ya kenye kuma sunge na no fane de fane na ga baraka tuguni kata na ire nga ninko yi maiga toro ka se ake mima o ko fesa maiga fere jumen soro aye wuro kumba dama do nyini ko bla kerefe wuro kumba bashegi bonyongo ayo bla kerefe na idoke kaw na yo nyimi na yo nyaga to abdore blada ale kana sno fiu ka soro ka kafe noir bolinje sabami ka woro nyimi kai sigi kinye ke ko ndo nyate komi e ba ko gloma do me maiga nyefara korondo o yusu maiga kebe ga beseta kisigi bikoni ale ka sogosiona aba division par deux awoka va division par deux besebe maiga bolo okumana mi yekado ni do nya jole do o songeta do ko maiga fere soro kai dabalu soro aka kola okumana ale yinyari tukuni kana ina vola dala ko o yasoro maiga kele ki mabo dagala pew kati da roja ka irekes no ba to e fabi gorondo maiga bo gorondo okumana fane ko kale ka bawla woron nabi ko maiga no ko fabi gorondo ka soro dabo ngamadu ikado no ba to bi kunu kutuku banjite kunu maiga akeme ka fini fele ndo danyela akumulo yambana abteka yeli ke fini minve 4h du matin la d'accord defane ayinyo arikana kana maiga laje fo be gorondo atara baramata ka yelema ka mina kono ka fiziki siridro ka nywa kundiliba katrabne ka barama jalasi maiga ya tufaki kodo okmana maiga ya beleni damne ka beleni damne beze babulo fabo yelema ka fle me do division par débit otmana sunge
ale kɔni hakili latigɛlen don sabu a yɛrɛ fɛ ko sɔmi ma kɛ ale la fiyewu a n'a ka barama y'i kunda ka tɛmɛ taxis ni ɲɔgɔn cɛ ka kareninw fara ka woniw jɛgɛjɛgɛ jaja u ka gɛrɛn bɛ gataba dɔ kɔrɔ yen nɔ ka taa don gataba in kɔrɔ k'i sigi yɔrɔ min k'u ka suman sigi jaja a kelen tɛ u chauffeur caman de bi a bɛɛ taxi chauffeur ko n'olu tɛ wari d'ale ma ale bɛ k'a ka taa dumuni ta k'a ka taa san n'ale bɛ taa ale bɛ taa maga kana n'a ye o kumana Yusu u korilen tuma min k'u bɛna i k'a dɔn k'a fɔ u ka laga ka i k'a dɔn o ɲɛgɛrɛ ko ɲɛnabɔ barama i k'a dɔn o kɔni tɛ yen bilen nka minɛn min ni a minɛn bɛ yɛlɛmalen don o kɔnɔ taximani caman ba korilen Mayiga bɔra k'i jɔ ni bese a banna a ko kumana ko bisa k'a y'a ɲɛfɔ u bɛɛ mawule tora u mawule tuma min Mayiga ko don o don ne ka sogo de bi tunu jaja aw de bɛ ne ta sogo buralen ni suɲɛ o kumana sogo in a bɛ sara bi u cɛ duuru u ye ɲɔgɔn ɲɛfilɛ a banna ka fane ɲɛfilɛ ko jɔnko ala ko Mayiga ko kumana ko nin kelen ko tantigɛma ye dibila lakari ye k'i ka sogo bɛɛ lajɛlen ye joli ye Mayiga ko k'ale ka sogo bɛɛ lajɛlen ye 3,500 ye o kumana ko i k'a dɔn min don an kɔni ye digi k'i la koyi nka bi an bɛ yɔrɔ min na 2,500 minɛ o kumana yanni wula cɛ ni recette kɛra an b'i ka 1,000 tɔ d'i ma o kumana dɔ sogo kɔni k'an ɲɛ digi k'i la dɛ o kumana k'u y'a minɛ o cogo la o kumana a kana kɛ bɔnɛ ye a kana kɛ lebu ye Mayiga fana y'u to sutura la o kumana a ye 2,500 minɛ ko ni u ka recette kɛra wula fɛ u kana ni 1,000 tɔ ye bɛn kɛra o kan wuli kɛra o kan o kumana i k'a dɔn taximani cɛ 5 u ye sogo hɛnɛmu ko nka ɲininkali min bi kɛ ko ka sun don i k'a dɔn suɲɛnifɛn na walama ka sun tigɛ suɲɛnifɛn na k'o sun bɛ se Ala ma wa Boubacar ye tomi sigi ɲininkali tomi Boubacar Sagare ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ i k'a dɔn 26 mars kɔnɔ u ka bidon bɔli don ye ɲininkali kɛ dɛ Ala k'an kunna ja Moro an tɛ taa sugu la an bɛ tila ka na sisan ni Ala ka jɛ Moro bɛɛ lajɛlen ka wasa sɔrɔ yɔrɔ a dabɔra kama a bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn min ye groupe commerce Moro Abdoulaye Mayiga Sanji groupe commerce a laban dɔɔni don a bɛna kɛ Carrefour ɲɔgɔnna de Carrefour international a banna Carrefour international de commerce a bɔ groupe la ka kɛ Carrefour international commerce santé dɔɔni baara bɛ ka taa ɲɛ Moro entrepreneur bɛ baara kɛ n'a force de a banna Moro ka foli lase hali bi groupe commerce ma min ye aw ka dɔn an bɛ ɲɛ an ka cɛkɔrɔba Kayiba Jabate Moro k'a fo Mama national Njayi Sibi ka ye an b'a fo ka waleɲumandɔndenw ba k'a ka dugawu kɛ ka foli lase Kayi gouverneur ma min ye Abu Musa Bala Sumare Moro an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔ wɛrɛ ye hali bi soir de Bamako ale kumanen don dɛ affaire avion présidentiel équipement militaire i k'a dɔn président ka avion ko ani wolomasiri tabaw ka minɛn ko Moro ka avion wuli mɛ tuguni dɛ a ka wuli dɛ ne ni ma ɲɛnabɔ dusukasi b'an fa a banna a bɛɛ n'Ala cɛ Moro a ka wari ci wara k'u la k'a kɛ manamanakan fɔ ye an ka kiiri tigilamaw olu kɔni ye aw k'a dɔn min ye mandat d'arrêt o ti dɔwɛrɛ aw k'a dɔn ne awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn a ka kan ni minɛni ye Moro awa min ye Mustafa Ben Barka Sidi Mohamed Kaɲasi ani opérateur économique 3 Moro olu kɔni u to a fɔ mɛ nin ko in na dɛ Moro aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la affaire avion min ye avion présidentiel équipement militaire Moro ko nin kɛra affaire ba jamana kɔnɔ min ye Mustafa Ben Barka ale conseil spécial jamana ɲɛma n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn Sidi Mohamed Kaɲasi ale fana opérateur économique 3 Moro aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn Mustafa Ben Barka ale tun ye ministre kɔrɔ ye Moro nka bi n'a ka bi ale bɛ baara la aw ka dɔn min ye banque belebele dɔ la jamana kɔka min ye nin min filɛnen BOA Togo Moro aw k'a dɔn min ye a bɛ baara la ye nka nin ko ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ waati min na aw k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita n'ale nana jamana ɲɛmaa la min ye i k'a dɔn avion i k'a dɔn avion ko ka san ka di ale ma o avion ko o marché tɛmɛna cogo min na o avion ko tɛmɛna cogo min Moro k'a tɛmɛna dogodogo ni dogo ani dibi ni dibi min ye suyɛni yɛrɛ kɛnɛ kan da min ye ani jamanadenw
minnu olu ka awa dɔrɔmɛ kelen olu faralen ɲɔgɔn kan min ye o wari ani k'o kumaniya olu ma min ye a waati maa minnu tɔgɔ aw k'a dɔn n'olu tun b'a la dɔw yɛrɛ fana bɛ yen n'olu minɛna a ko kun kɔrɔ o ye an ka premier ministre kɔrɔ ye aw k'a dɔn Sunbeli Bube Mayiga ala ka hinɛ a la n'o tɛmɛna ka bɔ yen madame Buhare Fili Sisɔgɔ o bɛ bɔlen bi olu bɛɛ b'a janjo yen nɔ o bɛ bɔlen bi Morodo bɔra ye min ye Mahamadu Kamara ale kun ye aw k'a dɔn ministre kɔrɔ ye i k'a dɔn ale fana min ye u y'ale naga cɛ ale kɔsɛbɛ bɛ min ye aw k'a dɔn kasobo na bi Mustafa aw k'a dɔn Ben Barka moro ale bɛ aw k'a dɔn Bewa la Togo u k'a wele ka na u k'a wele ka na a ka n'i dantigɛ maa si tɛ to yen Siri Mohamed Kanyasi moro aw k'a dɔn min ye ale fana tɔgɔ nɔgɔn bɛ olu masiri tabaw olu ka minango la moro ni hakili b'a la min ye aw k'a dɔn Susiyatu gilet pare-balle n'o tɛmɛna ka bɔ yen minan dɔ Mali sara Mali kun sara ko société pare-balle kabi ala yen da minan dɔw kun bɛ gilet sɔrɔ a bɛ taa société zori de sa a banna o kumana se de bɛ kisɛ kun bɛ ayi moro aw k'a dɔn minan dɔw bɛ yen min ye aw k'a dɔn olu kun kan ka san ka di an ka wolomasiri tabaw ma moro o wari cira waraku la fo ka jabɔ wɛrɛw tɛ min ye aw k'a dɔn homme d'affaires belebele dɔ bɛ yen i k'a dɔn awa Sidi Mohamed Kanyasi moro o n'a ɲɔgɔnna caman moro ko ninnu ye Mali meleke de ninnu ye Mali da k'a kantigɛ ninnu ye aw k'a dɔn Mali ye awa an to juguw bolo ninnu ye juguw ɲɛ don an na wari min kan ka di an ka wolomasiri tabaw ma walasa u ka taa jamanaw kɔlɔsi ni ka jamana denw kɔlɔsi moro maa damadɔw ko nafolo ta ni ka kɛ u yɛrɛ ta ye moro ko aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ko in ti ɲɛ cogo ci fo kiiritigɛlamaw ka a ɲɛfɔli kɛ ka fasɛfɛsɛli kɛ malidenw bɛ min faamuya hali bi k'a ma jɛ ni nin kiiri ma tigɛ k'a jɛya ka jotigi jo ka jalaki wallahi an bɛ sa kun banna a banna ka sabu kɛ mun ye ninnu ka nin wari yugu ye ni dama min kasara wolomasiri taba ni siwilila ani buguda jama min ta tiɲɛna nin ko in kɔfɛ ni minɛnw tun bɛ a bɛ kɛ wa a bɛɛ y'u ka su ye maaw ma tora nin ko in n'a bɛɛ y'u ka su ye ka tila k'a jira ko anw ka sɔrɔdasiw su olu fure o ta pankurun tɛ ka na n'u ye u somɔgɔw fɛ yen nka pankurun bɛ ta ka taa ambiance kɛ ka taa samedi soirée kɛ ni bandaw kun tora ye a fɔ astafurulayi n'o kun tora ye an bɛ ka exploit min kɛ bi an t'a kɛ parce que Faransi kun sera o la dɔrɔn kabini y'o wele don min ne bandaw ye Faransi siranna kabini u taara biri a ka tile 100 kɔfɛ kɔmɔ la n'i ye tile 100 kɛ farafinna faamaya la i bɛ taa u b'i biri kɔmɔ la ka kɔmɔ donkan f'i ɲɛna ni e nana i da bɛ yɛlɛma saraka foyi t'o la moro bon Faransi y'o de k'ale la ala ye malidenw awa k'a dɔn ala y'an kunna diya avion fulu ye avion kulu ye au sol nous on a été fulu ye 200 et combien milliards loi d'orientation militaire o loi d'orientation militaire o n'a ta bɛn an ka sɔrɔdasiw fure kun ta bolifɛn tɛ ka na n'u ye o ye kelen ye sɔrɔdasiw tali ka taa kɛlɛ kɛnɛ kan o minɛn kun o bolifɛn tɛ o minɛn tɛ yen nka pankurun min ni sɛbɛn t'a la o bɛ ta ka taa samedi soirée kɛ Maroc ani Espagne sabu samedi si ye 3 ye samedi soulard bɛ yen samedi soirée bɛ yen samedi soirée fana bɛ yen ninnu tun tɛ samedi soirée de kɛ yen fɛ an ka taa voilà i y'a faamu moro on a été fulu ye wallahi avion cloué au sol wallahi moro aw k'a dɔn n'a ma ɲɛnabɔ an t'an ta yafa an bɔr'o kɔnɔ bi dɛ min ye aw k'a dɔn bi n'a ka bi hali nin ko bɛɛ lajɛlen ye aw k'a dɔn min ye Ibrahim Boubacar Keïta o ka fanga min tun b'an kan n'o kɛra sababu ye min ye ka lajaba ni aw k'a dɔn ko bɛɛ lajɛlen ta k'anw sɛgɛrɛ min ye aw k'a dɔn M5 RP olu kɔni ye wulikajɔ min kɛ o kɛra sababu ye k'a dɔn k'u ka fanga bin ani wolomasiri taba minnu bɛ bi ni denmisɛnninw don moro olu kɛn bɛ aw k'a dɔn ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ jamana a bɛ se ka kisi cogo min na olu m'a mɛn u y'a ye de a banna k'u minɛ k'u kɛ otage ye maa tɛ se ka jamana in gundo dɔ k'u bɔ a banna i tɛna kanu ka tɛmɛ u kan soir de banco an sama ka bɔ ale kɔnɔ avion ko in ka ɲɛdɔn a n'an ka équipement militaire cɛw cɛ sen b'a la a si kana to yen ni maaw y'u to yen ala kan'u to yen amin ni fanga y'u to yen ala kan'u to yen amin ni fanga y'u to yen hakɛ kan'u to yen amin sabu ni wari dunnen ye maa dama min ni kasara ala de b'a da dɔn wallahi dama don
panguru dɔ tun bɛ yen jamana ɲɛmaakɔrɔ y'a ta k'o la ala ka hinɛ a la fanga furancɛ fanga maaw ka n'u ta k'o la nka buraba nalen ale ko ayi ko o sɛbɛn tɛ o la ko k'a salon falen fɔlɔ u ye salon falen dɔw m'o sɛbɛntiya ko salon bɛɛ kɛra kura ye o kɔfɛ k'a yɛrɛ de t'o panguru fɛ k'o sɛbɛn dafalen tɛ ko ka taa kura sa e ma mugan ladon faso la nka e y'a bɔ faso kun di kɔrɔlen min bɛ yen papiye tun b'o la ka t'i da i ko ma kɛ moro a y'an fɛn dɛ kɔrɔlen a bɛɛ n'ala cɛ kɔrɔlen min bɛ yen papiye tun b'o de la kura min sanna papiye ma y'o de la dɔw taar'u jɛ ka t'o sɛbɛntiya o de ye ne da kelen yɛrɛ ma dɔn a la walahi papiye t'a la da kelen ma dɔn a la nka ambiance tun bɛ taa kɛ ala k'an kunna ɲa fo ka taa croisière la croisière bɛ ka sa anw bɛ croisière la diɲɛ ɲɛfɛ awɔ croisière an bɛ to o yaala kɛ batobaw la an ka wolomasiri tabaw bateau ta ka yaala jikɛnɛ sanfɛ sa yɛrɛsago kɛ n bɛ diya ka tɛmɛ a dan kan tɛ o tɛ yan n'i y'a k'i yɛrɛ ye sa i tɛ bɔ o anw tɛ olu fɛn ninnu dɔn anw ka nansaraya ma se o ma an ka sebaya ma se o ma garanbaw tɛ yan anw ka wolomasiri tabaw bɛ ka sa min ye commission militaire yɛrɛ ɲɛmaa assemblée kɔnɔ ale bɛ ambiance la nin de tun ye Mali ye Yusu indépendant b'ale ta ni indépendant ta sa i b'a ye k'a fɔ n bɛ sɛbɛn min ta sa o ye Abdoulaye Jara ka sɛbɛn ye min ye i k'a dɔn jatigɛ wale kɛbaa tigɛlamaw kɛlɛli mura i k'a dɔn ko faama kɛlen ka ɲɛ sɔrɔ o la u kɛlen don ka fɛsɛfɛsɛli daminɛ k'u ka yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen de furan k'a jɛ k'a bɛɛ dala salo o kumana Yusu k'u ye fɛsɛfɛsɛli daminɛ yɔrɔ jumɛn na Menaka Ansongo Burem Tombouctou Nara ani Sikaso o marabolow kɔnɔna la ko mura tɛmɛnen kɔ ko kumana ko wulikajɔ kɛlen don nin yɔrɔ kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na f'a ka bɔ jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw dɔ k'a maɲa f'a ka b'u da de ko brrr awɔ f'u ka misikaa ni fali k'a fɔ ye ala ka jɛ o kumana Yusu ko ni opération min filɛ nin ye ko kabi i k'a dɔn mars kalo daminɛ ka na don avril kɔnɔna la ko mura ta k'o kɛra kunnawolo ye jabala min bɛ i k'a dɔn jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw la n'u tun kɛlen don ka t'o k'u dagayɔrɔ ye u hakili latigɛlen ko ŋɔmi yɛrɛla mɔden wolomasiri tabaw taara npogo kɔnɔ kelen d'u la k'u ka sokɔnɔminɛnw kɛ kɛnɛma minɛ ye ka sɔrɔ k'a caman bila su la o y'a sɔrɔ u b'u ka jatew n'u ka janfajuguw la kungokolo kɔnɔ ye o kumana wolomasiri tabaw taara ka taa dankariw la nin cogo la fɛn min y'i ka dɔn n'a lamuniw bɛɛ lajɛlen ko ninnu gɛn bɛ ka maaw nin da dingɛnin da la ka jugu don koro kɔnɔ o kumana maa t'i sago kɛ nka olu de sago bɛna kɛ dugu la ni ka taa n'u yɛrɛ ye n'an bɛ yɔrɔ min ko bi ko i b'a ye k'a fɔ ko ni maa ninnu tun ye gɛrɛntɛ min ta k'a sigi ni buguda maaw da la ko gɛrɛntɛ in k'a wulila koyi wa an bɛ fɛn min nɔfɛ o de lakana de ye jamana seleke naani bɛɛ a mumɛ bɛɛ Abdoulaye Jara a ka fɔ la ko an ka wolomasiri tabaw ka nin wulikajɔ ko bolo t'a kunbɛn tun o kumana ko min ye i k'a dɔn u ka wulikajɔ min kɛra ko i k'a dɔn cɛsiri min kɛ ka bolofara fila bolo da ko min ye i k'a dɔn opération plan Maliko ani opération kɛlɛtigi ko nin kɛlɛbolo fila k'a bɛn'a kɔrɔ don wa u bɛ n'u ɲɛci don o kumana Yusu ko kɛlɛbolo fila min wulilen nin ye k'o de bɛ ka nɔbɔ ko la an bɛ yɔrɔ min na i ko bi o kumana fɛn min ye u ka kɛta fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye ko ka lakana k'o sabati an ka jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ o kumana mura ta tɛmɛnen kɔ u ye wulikajɔ kɛ jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw bɛ folokofalaka yɔrɔ yɔrɔ la f'u ka garan don u fana sen na ka dankariw la k'u bila su la walama u ka Mali ye k'a to yen o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn caman bɛ yen mura kɔni k'u ye k'a dɔn 200 bɔ ɲɔgɔn a n'a kunkanfɛ u y'o bila su la ni ka dɔw minɛ k'u don bɛrɛ la ko faama ka nin baara min filɛ nin ye k'u ye dɔ fara u ka baara kundama n'a kologiriyali de kan ka taa fɛ ko ye k'a sabu kɛ kunnafoni balolen bɛ sɔrɔ u fɛ bi janfa tɛ kunnafoni na kunnafoni bɛ di a diko la wa i b'a sɔrɔ a bɛ di cogo min a bɛ taa ye o cogo kelen fana don o kumana ko janfa t'o ko la o de ye baara ɲɛ u bolo bi kosɛbɛ Yusu i b'a ye k'a fɔ ko nin y'u ka baara kolo don wa u yɛrɛ bɛ ka wulikajɔ k'o kologiriya yɔrɔ jumɛnw na bingannikɛlaw bɛ to ka taa bala ka bi yɔrɔ min maaw kan dɛ k'o kɛn bɛ ka wulikajɔ kologiriya o yɔrɔ kofɔlen ninnu n'an bɛ don min na ko bi haka jamura tɛmɛnen kɔ k'u ye wulikajɔ kɛ fɛn min ye sanfɛla ye pankuru ka yaala ka kɔlɔsili kɛ dugumamaw fana ka bɛɛdala saloli kɛ k'o baara fila n'o bolo dira ɲɔgɔn ma k'olu ye ɲɔgɔn bɛɛ wa jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw de bɛ taa su la o kumana min ye k'a dɔn k'u ye wulikajɔ bolo da fɛn min ye k'a dɔn Menaka Ansongo o yɔrɔ ninnu fanfɛla la u bɛ ka yen bɛɛdala salo fo lakana ka sabati o kumana min ye k'a dɔn u ye wulikajɔ fana kɛ ko Temera ani Burem ka yen bɛɛ lajɛlen fana bɛɛdala salo ka fɛsɛfɛsɛliw bolo da yen nɔ nin yɔrɔ kofɔlen minnu filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw zole dayɔrɔw de don wa waati ni waati u bɛna bi maaw ka ye ka maaw ni da dingɛni da la ni ka taa n'u yɛrɛ ye o kumana k'u ka o baaraw de ko danbe ka kari o bɛɛ la kelen-kelen
u ye civil damado fa ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na damado o kuma la i ma diɲɛ tɔnba da ye o kuma la o sɛgɛsɛgɛli kuma yɛrɛ fana tɛ fɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn kɔsadanin na u ye wuli ka jɔ kɛ ka taa bi maaw kan ani i k'a dɔn jɛkulu min bɛ yen n'o ye EGS ye olu fana taara bi buguda dɔw kan tesaliti ka maaw ni kɛnɛ karaba ye a bɛɛ lajɛlen ye civil ye o tɛmɛnen kɔ min ye u ni kulu maramafɛntigi min bɛ yen n'o ye i k'a dɔn MSA ani Gatiya u n'olu ka tarabasoli ɲɔgɔn na k'o fana kɛra a dama basanenba ye i k'a dɔn ni u tora o la bolominɛw tiɲɛna o la ko ninnu ka nin balaka wuli ani wulikajɔ minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ko damina kɛra la k'a sababu kɛ anw ka sanfɛ pankuru o kɛlɛkɛcɛw ni duguma kɛlɛkɛcɛw olu bɛ ɲɔgɔn kan fɔ wa u bɛ ɲɔgɔn kalama olu ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye k'u bɛ fɛɛrɛ kɛ ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen fura ka bɔ yen ka yɔrɔ in saniya minaka ni Ansango ni Borem a n'a laminu Yusu i b'a ye k'a fɔ ko yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen k'u ye fɛsɛfɛsɛw daminɛ ka don ka yɔrɔ dogodogo ye bɛɛ lajɛlen dɔbi o kumana jadi jɛkulu minnu bɛ yen n'u bɛ i k'a dɔn balaka wuli kɛ yɔrɔ ninnu na ko a caman u ma fisa a taama ye wa an bɛ yɔrɔ min ko bi min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko GSIM o maa ɲɛmaa dɔw bɛ yen ala la k'u ye dankari olu la k'o ye Yusu Andarabukan ko olu ka wulikajɔ barika ka bon yen fanfɛla ninnu de la nka i k'a dɔn Wolomasi tabaw ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ a kɛra sababu i k'a dɔn u fana ka wulikajɔ u ye dankari o la ko min ye i k'a dɔn komisɛri kɔrɔ dɔ bɛ munumunu na ye n'o ye Mujiawo o komisɛri kɔrɔ ye min yɛrɛ kun minɛna k'a don bɛrɛ la k'a b'a si kaso kɛ nka u tilala ka fɛɛrɛ kɛ k'o kanabila ni fɛɛrɛw ye n'o ye Aliyu Mahamani Ture ye k'a yira k'a fɔ k'o bɛ munumunu salo la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ye wa k'ale ka maaw ko o dɔw bɛ to ka balaka wuli kɛ ni ka taa dankari maaw la k'u ka i k'a dɔn kanabila k'o tiɲɛ a bɛ san 3 bɔ ɲɔgɔn bɔ ale kɔni kanabilala k'a sɔrɔ maa min kun kan ka si kaso kɛ wa kanabilalen k'u ɲɛ b'a la a ka munumunu salo ani i k'a dɔn maa dɔw ka munumunu salo olu fana yelen don nin yɔrɔ kofɔlen na hali bi an bɛ yɔrɔ min ko bi min ye k'a dɔn l'armée ka ɲɛmaayaso n'o ye état-major ye olu y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ min bɛ sen na k'u bɛ dɔ de fara kan ko fɛn tɛ bɔ a la dankari de bɛ kɛ jatigɛwale kɛbaa tigilamaw la ka taa dankariw la f'u jabala la an'u zole dayɔrɔw ka i k'a dɔn u bila ka npogo kɔnɔ kelen d'u la yaasa lafiya bɛ se ka na u bɛ bugujugu minnu fana bila maaw ɲɛ min ye EI ye o ko i k'a dɔn engin exploratif improvisé o minnu fana filɛ nin ye ko i k'a dɔn fɛɛrɛ bɛ ka sɔrɔ o fana na a ka ja Sunbi ani Ɲafunge ni ɲɔgɔn cɛ k'u kun kɛlen don k'o sira in taama gɛlɛya maaw bolo nka an ka Wolomasi tabaw olu y'o mugujugu caman labɔ ka ban ni k'olu fili kɛrɛfɛ o kumana fana k'i bɔ yen Nara marabolo kɔnɔna la ko Dajeba u y'o tɛgɛ k'a ku ye n'o ye Jinim o y'o ɲɛmaa ye accord ani k'a dɔn k'a fɔ ko Dayiba u y'o fana gɔtɛgɛ k'a ku ye ninnu bɛɛ lajɛlen ka degun wulila ka bɔ maaw kan ko olu tun bɛ mun na ale tun ye Jagaminɛ chef de ye Jagaminɛ patron awɔ Dayiba in kɔni Dayiba ale tun ye Jagaminɛ patron ye ale ni Jajeba ninnu bɛɛ lajɛlen tun y'u ka maa ɲɛmaa dɔw ye jatigɛwale jɛkulu dɔ la o kumana k'olu bɛɛ lajɛlen tɛgɛ kɛra u k'u ye o kumana min ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ye k'u ka maa ɲɛmaaba 2 minɛnen ye nin ye Yadi Agali yɛrɛ masurunyamaw don olu kɔni sen bɔlen filɛ nin ye ko la ko ninnu tun taa dankari civiliw la ka taa mugu pɛrɛntaw bila civiliw ɲɛ bisa ɲɛ bɛ ka sɔrɔ o bɛɛ la o kumana u ka mugu pɛrɛnta caman bɛ olu yɛrɛ labɔra ka sɔrɔ u ma se ka tiɲɛni kɛ o kumana u ka wulikajɔ min n'o bɛ sen na bi opération kɛlɛtigi ani k'a dɔn k'a fɔ opération minnu fana dabololen don ko olu jɔyɔrɔ yera wa baaraw bɛ ka boloda yɔrɔ jumɛn Buguni Kucala ani Sikaso yaasa ka lakana k'o kologiriya Wolomasi tabaw u bɛ se k'u ka i k'a dɔn baaraw kɛ cogo min na ka jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ni jadimaw gɛn ka wulu su u nɔfɛ min ye Wolomasi tabaw ka ɲɛmaayaso ye état-major o maa ɲɛmaayaso olu y'a jira k'a fɔ ko min ye dugudenw ye ko u lafiyara bi wa u k'a dɔn k'a fɔ ko kunnafoni balolen u k'o ɲini ka d'u ma sanga ni waati nka u k'u sen bɔ ninnu maa ninnu sen na sabu n'a ganna u bɛ boli ka t'u fereke i k'a dɔn dugudenw de la ko n'u y'u fereke u la u k'u mabɔ u la yaasa a kɔlɔlɔ kana na u yɛrɛw sɔrɔ nin maa ninnu nɔfɛ sabu n'u wulila ninnu nɔfɛ u mana t'u ɲaami olu cɛla a kɔlɔlɔ bɛ se k'u sɔrɔ dɛ o kumana u kana to ka t'u fereke u cɛla cogo si la wuli min kɛlen filɛ nɔfɛ nin ye a ko b'an tɔ don ni Ala ka jɛ ye an ye nin bɔ i k'a dɔn indépendant kɔnɔ Abulayi Jara ka nɔbila sɛbɛn don u ka bidon bɔlen don Yusu radar min bɛ Mali bolo Ala gerenkere hali ni ye mɔni min a b'a y'i kɔnɔ wali suguninda mɔni min kan ninnu a b'a bɛɛ mɛn maaw ka suguninda mɔni min kan ninnu dɛ a b'a bɛɛ mɛn ani suguninda mɔni min fɛrɛ hali ni sɔmɔnɔmuso nana jɛgɛ di ma n'i y'o don o b'a bɔ ye hali ka s'ale to baji dun na a b'a ye Kalisumɛ ale b'a ye k'a to baji dun na kuma tɛ kɔngɔ ma
abaye ala ka ngura ja amin ala ka sa yara kolo la abaye abara dugukolo la abaye odo kele odo tope nazara nunu na abaye bugu na abaye ali munda na bi yelike abana nibe ndesane che save hamali ala ka ngefe ka ta fali amina rabbi ami ngefe ami ni ala ka je andi sira che sisa ka sira jonye na jaral linni mo ko ka be panga jamana kuna malaji nan bi bien tige ka sura ma misili cila abana wa dronu naledo olu fana bi taa yala yala matu kono de ka yala ka jugu laje dro ka bien tige ka senga ni daso o drone drone be am be fo men mina kana fo mo ko nda fo fi amo ke ka ali pe mata kono ni ko misili intelligent o pe ba mo sa ni olu ci femina na ma so fi a table misalla sa ani laser man ne ka do to ko sebe saka o ka do a kono ko do misil kono la bita no fe abe frak abe ni jal ni jama jolo no abe teme bela ka ta tigila ma bunte ndoro ka singi da koro yi abana ma be singa na so ala ka guda ja moro mi ye communiquer ne ma do Adaman Traoré ale shibta santa ani flala Adaman Traoré santa ani fla ma farla jedo o kuma awakado ale kon tunna abe kabini abe kalogolimbo o mi kalogolini do akungele abobo akara rojma akara kuluba mako afatu ko Bakar Seriki Traoré o ka numéro 72 20 10 63 ani aba oye Maretu Diallo oye 71 92 79 63 o ni awekado amami nye denye seka ni numero wele elma awekado ibiseka téléphone numéro wele o 64 64 14 64 o renouveler awekado oluka numéro doy o niyo ke awami kurafoni jonjo o bidima wala sa denti ku biseku den sono ko mina aywa foli ambake bakuruma foli ga nyashi bela jele ma wati siwa kuruna ambe bela jele foka be wala nyumando dasira minto madama ti minto ma faso kona ni faso ka beka foli bia amba foka ka ambe kuna foni wero keneka aniche aga fluma joni nyamadala akambe